Bamako ana lamine cɛ fara muso ka denmisɛnnin Mabakɔrɔ elhadji Grand Kidjulu Kabara bi ye alamisa ye elhadji bi ye juin kalo tile 11 juin kalo ale bɛ ka dɛbɛdɛbɛ ka taa Grand Kidjulu min ye kunnafoni bala nin an y'o kɛnɛ kan radio Jɛgɛ fɔ ka kunnafoni bala juwa kun kɔnɔ siɲɛ 5 ntɛnɛn ni ka kun cɛ juma la nka alamisa kunnafoni bala kɛnɛ kan Grand Kidjulu min ye elhadji ye Kontini Bienni min ye elhadji siɲɛ 4 ale bɛna kunnafoni bala kɛnɛ kan min a n'a ka karamɔgɔ ni k'an da don kalimu tabaw ka sɛgɛ u ka sɔgɔbɛ an b'o de kɛnɛba in kan nisɔndiya kɛnɛ don farifoni kɛnɛ don radio Jɛgɛ fɔ i b'a fɔ ko jamajɛ baara Grand Kidjulu maa min ko n kelen b'a bɛɛ kɛ i kelen b'a bɛɛ tiɲɛ maa min ko n kelen b'a bɛɛ fɔ i kelen b'a bɛɛ nɔɔni min ye radio Jɛgɛ fɔ Jɛgɛ fɔ o de ye damu ye k'a daminɛ 5 heures du matin e ni technicien du jour a bɛ bali dayɛlɛ k'a daminɛ waati fo ka taa fɔ ko zéro heure sera sibiri fɛ 2 heures du matin dɔ tɛ da dɔ kan min ye fɔli duman dɔnkili duman tigɛrɛ duman min ye kunnafoni duman i b'a fɔ ko Jɛgɛ fɔ o bɛ sɔrɔ ale de kɔnɔna la Grand Kidjulu an bɛ waati min na sisan n'o ye kunnafoni balan cɛkɔrɔbaw sigilen bɛ ka n ba kɔnɔ musokɔrɔbaw sigilen bɛ ka n ba kɔnɔ foroba baarakɛlaw kɛnyɛrɛye o Grand Kidjulu denmisɛnnin maakɔrɔba ko radio Jɛgɛ fɔ ka waati sera n'o ye kunnafoni gɛrɛgɛrɛ ye a y'a jɔ an k'a lamɛn u jo don dɛ Grand Kidjulu baara kɛcogo filɛ nin ye nɛgɛ kɛrɛfɛ juru bɛ Jibi bolo e ni ale yɛrɛ ye kow daminɛ Grand Kidjulu min ye radio Jɛgɛ fɔ officiel YouTube ale ni TikTok u bɛ nɛgɛ tigi yɛrɛ bolo n'o ye Ami Jakite e ni ne ye k'an k'a lakale a lakale cogo cɛ ɲuman na foyi kana jɛ fo n'an ye min fara a kan elhadji ko cogo di Buwa Jabate buruba bilalen bɛ yɔrɔ min filenin tɛ fiyɛ o ye tiɲɛ o la sa alamisa a dugu jɛra an ɲɛna hali an bɛ Masa Rahamani barika da k'a jira an lamɛnjɛkulu la ko an deliko don an farikolo tɛ fa an b'an walawala de ka lakali kɛ kunnafonidilaw ye sɛbɛnni min kɛ an bɛna an da don o de la k'o lakali alamisa o alamisa karamɔgɔ Buwa ani kalanden Kidjulu olu bɛ bɛn nɛgɛ ɲɛ 11 sanga 30 n'an dana gosira lakali waati ye o ye karamɔgɔ sera filɛ kosɛbɛ Garange tɔw b'u ka munumunu la tuma min na ka ji da sɛnɛ kan Grand Kidjulu sigilen b'a ka baara la hali n'a hakili tilan bɛ fila ye hakili dɔ in bɛ min na tɛ ɲɛ bi a tɛ ɲɛ sini a bɛ taa Jibi fan fɛ dɔnkili duman a bɛ galabu don buna hadamaden la o ye tiɲɛ an dun an sigilen don kunnafoni a bangu de kan sisan o tuma an tun taara ka place k'a di lamɛnnikɛlaw ma u ka se ka radio munumunu k'a bila a la ko waati min selen don a sera an dafara an k'a da don kosɛbɛ elhadji ne bɛ tigɛ don lasira nɔ a ko di maa min ye sɛbɛnni kɛ o de ye a ɲɛma n'o ye Abdramani Dukure marakakɛ ka kalimu ka di elhadji Grand Kidjulu a ko e sigi yen i b'a ye k'a fɔ min ye ŋunuŋunu ani ɲagaɲaga dɔ wulilen bɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Kidjulu min ye jamana foroba baara sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye jamana ɲɛmaw ye Grand Kidjulu a na kɛ ni ko dɔ ko b'u kɔnɔ n'o de ye yɛlɛmaw ye malikura ko mun bɛ ka fɔ kabini waati jan Grand Kidjulu k'a da tulu la k'a da jaba la hali bi malidenw tɛ ka wasa malikura ko la a ko in balannen bɛ fan jumɛn fɛ sɛbɛnnikɛla ko Grand Kidjulu n'i y'a jateminɛ min ye nin waatiw ye maa minnu ye directeur généraux ye maa minnu bɛ foroba baara ɲɛmayaw la Grand Kidjulu ko kibaruya dɔ jɛnsɛnna ni k'a lase u ma k'a yira k'a fɔ Grand Kidjulu bɛɛ lajɛlen ka wuli u ka t'u yɛrɛ lakodɔn o ma tɛmɛ ka bɔ yen Grand Kidjulu u taara ta cogo min na u k'u da don o la u taara don min na u k'u da don o la jɔn de kɛra sababu ye k'u ta u k'u da don o la u ka CV an'u ka diplôme u k'u da don nin bɛɛ la u ye min ni min kɛ u ta don fo bi u k'u da don bɛɛ la Grand Kidjulu sɛbɛnnikɛla ko a ko o hakilina kura min bɔlen filɛ ne ka bin a ma fɔ ko maa bɛna bɔ i place la dɛ nka n'i y'a jateminɛ Grand Kidjulu ɲuguɲugu bɛ ɲagaɲaga wele ɲininkali min bɛ ka kɛ Grand Kidjulu e ko nin tɛ ko dɔ labɛntɔ ye wa sɛbɛnnikɛla ko nin ko in a bɛ ka ta ka ɲɛsin maa minnu ma Grand Kidjulu n'i y'a
lajɛ a fangirima maa minnu bɛ u ka ɲɛmaya la kabini Ibrahim Boubacar Keita ale tile sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye foroba baara lajɛ garankejulu maa kelen tile tɛ jɛnɛba dɔ bɛ taa dɔ bɛ na a ko fɔɲɔgɔnkɔ garankejulu de bɛ jamana baara ja sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye transition nalen n'o ye san 2020 utu kalo la garankejulu b'a ye k'a fɔ maa dɔw bɛ yɛlɛma donna yɔrɔ dɔw la n'o ye poste stratégie dɔw ye garankejulu jamana baarakolo girin dɔw bɛ kɛ yɔrɔ min na min y'o ɲɛmakɔrɔw ye k'olu yɛlɛmana ni ka na ni maa kura ye maa minnu nana ni maa kura ye o de ye cɛmancɛ fara fanga a baarakɛbaaw ye sɛbɛnnikɛla ko min ye maa tɔ minnu bɛ kɛrɛfɛ garankejulu ko ɲinɛ tɛ dɛ o tuma ko ban tɛ ni k'olu tɛ u k'u ka baara kɛ garankejulu ko bɛ na kuma don a na kɛ n'olu ka wulili waati a na kɛ n'o waati o de sera sɛbɛnnikɛla ko garankejɛ min ye ressources humaines jamana ka ressources humaines ni ka wuli ka t'u ka bugunatigɛ n'u ka hakilinaw fɔ ye garankejulu ko n'i dun ye ko jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko cakɛyɔrɔ bɛ yen maa min ka baara ye ka to ka munumunu foroba baarakɛyɔrɔ la ni ka lahilaw ta ɲɛmaaw ka lahila bɛ di mun tɔɔrɔ bɛ baara yɔrɔ kan garankejulu k'olu b'u ka baara la ka tila ka fɛn wɛrɛ don o senkɔrɔ k'o bɛ fɛn jumɛn yira sɛbɛnnikɛla ko garankejulu n'i ye nin ko in taabolo lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko ɲɛmaaw k'u ka kibaruya lase ɲɔgɔn ma dɛ bɛɛ lajɛlen ka wuli ka t'i yɛrɛ la kodɔn ɲininkali mun kɛra i ka se k'o jaabiw di garankejulu ko don n'a nataw la fɛn minnu bɛna kɛ nin kɔfɛ k'o tɛ dɔwɛrɛ ko ye o de ye ka na ni directeur kuraw ye ni k'olu bila nin cakɛyɔrɔ kunna janko malikura ko bɛ ka fɔ cogo min na o baaraw bɛ se ka kɛ ko min ye jamana ye maa dɔw yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ ko ɲɛmaa dɔw bɛ yɔrɔ dɔw la garankejulu san 10 nin kɔ ko maa kelen tile bɛ diɲɛ ba wa o tuma ko min ye foroba baara garankejulu e fɔra dɔ kɔ wa dɔw yɛrɛ bɛ f'u kɔ dɔ bɛ f'o fana kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye baara yɔrɔ caman bɛ yen garankejulu ko population n'o ye dugudenw ye ko jigilatigɛ de sɔrɔla yɔrɔ caman na ala n'o ɲɛmaaw ka baara kɛcogo nka ko min ye ɲɛmaa caman bɛ yen olu bɛ baara ɲuman na o n'a ta o ta garankejulu e ko o n'olu bali wulili la de sabu waati bɛɛ n'a kɔnɔ ko don sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin hakilina ye garankejulu jatigɛ daminɛla dumunikɛbaliya daminɛna wa sunɔgɔbaliya daminɛna e k'o bɛ maa to de kunnafoni fila de ye an ye min bɔ la sidani kɔnɔ Dugure ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate namu tisokɛlaba dibi sogo ni jaba o nege b'o la ɔhɔ olu bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la u bɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la dɛ tiso de kɛra e m'a mɛn ne y'a mɛn o dibisogo yɔrɔ n'o jaba yɔrɔ tiso kɔni fura de ye dibisogo ye i ka nin zana n'i ka nin kuma ninnu ma taa ni ɲɔgɔn ye dɛ n'i ko ko tisobagatɔ a taara ni ɲɔgɔn ye jɛgɛjalan naji o nege b'a la dibisogo ka teli o ye naji kɔni dibisogo ka teli o ye o bɛ mura furakɛ dibisogo koloma o tɔnɔ kɛ min ye namu e fɔ mantin kuma na ko cogo di dɔw ka kunkolo gosibaliya a ye ko se u ma an ka minisiri Abdul Kasimu Fɔnba o don a ye taama kɛ nka maa min don seereya o de ka d'ale ye kojugu a tatɔ ni kalandenw ka minisiri a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ taama in kun tɛ dɔwɛrɛ ye o fɔ an ye ala la fonctionnaire 40 ayiwa ta ko bolo 7 ma n'o septième cohorte ye service national des jeunes SNJ a bɛ ma olu de kofɔ u ka kungosibaliya u tɛ sariya bato sariya ti bonya a kɛra sababu ye ka maa 40 k'olu bɔ yen pewu SNJ la ministre de la jeunesse et des sports chargé de l'instruction civique et de la construction citoyenne Abdul Kasim Fɔnba kalo tile 9 juin kalo san 2026 a taara centre d'instruction in na n'o ye service national des jeunes de kofɔ ala la a filɛ bafo segu yanfa yakuma b'a la a ka ni magantaga in senfɛ n'o ye ka taa zuwale da gardiw fonctionnaire minnu talen don yakuma b'a la ka taa kalan kɛ baara degiw a n'a fɛnw bɛɛ lajɛlen o kɛyɔrɔ o y'o ye k'a bɛ taa tuma min bois ani professeur Burema Kansayi ministre mais enseignement supérieur recherche scientifique a n'o de ye maganta in kɛ ɲɔgɔn fɛ Fɔnba u selen bafo tiɲɛ yɛrɛ la a y'a yira bɛɛ lajɛlen la na aw nana baara min kama a ye baara in kɛ fo ka taa kuncɛ bonya ani karama o kɔnɔna la ni min ma kɛ bonya kɔ ala la maa 40 minnu n'olu ye ala minɛ ka sɔsɔli kɛ kungosobaliya k'o damanda fara ɲɔgɔn kan n'o ye ko se olu ma ala la ni maa wɛrɛ y'a ɲɔgɔn kɛ k'a bɛ s'i ma dɛ u ye nin kɛ k'a lajɛ k'a yira bɛɛ la si ma fisa si ye maa ye batobaliya kɛ k'e ma bato kɛ fiyewu i ya kuma b'a la
i ma maaw bonya Nam. a baara kɔnɔ i tatɔ don dɛ. A filɛ dɛ. Walasa Namu. kɔrɔfɔ a y'a caman fɔ O kɛra. stagiaire ninnu ɲɛna Abdul Kasimi Fɔnba O don. hakililajigila formation yi ko dɔwɛrɛ tɛ ko ye Jumɛn? a ka baaraw degi marifa tacogo marifa bilacogo kisɛ kɛcogo a kɔnɔ ka tila ka aw degi technique bɛɛ lajɛlen la ka tila ka aw degi jamana e ka kɛ fasoden ɲuman ye aw bɛ kalan o bɛɛ lajɛlen de la yafuma b'a la. O barajɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ i bɛna k'a ye jamana i k'a dɔn k'i bɛ jamana min na a taabolo ye min ye minisiri a y'i sinsin yɔrɔ min kan tiɲɛ yɛrɛ la ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ sariyakisɛ den min bɛ a ko kɔnɔ i ka taa o tasira de fɛ n'i ma taa o tasira fɛ k'e bɛ sira wɛrɛ bɔ bere min dara ni maa 40 kun a bere ɲɔgɔnna a bɛ da i kun yakuma b'a la o de la Ala la a y'a yira ni maa 40 mun n'u bolo bɔlen filɛ baara la ten pewu n'u tun bɛ service national des jeunes na Ala la buwa dɔwɛrɛ tɛ dɛ ni ba 40 u ye Ala minɛ de seliko kama k'u ka minɛnw cɛ u ma ɲɛmaa lamɛn kuma tɛ kɔmaa ma ka minɛnw bɛɛ cɛ k'u ka sow sɛgɛrɛ ko bɛ taa seli kɛ yen o tɔw dun tora yen mun na olu tora yen munna aw fana bɛ taa aw ma 40 buwa ko gɛlɛyara dɛ Abdul Kasimi Fɔnba Ala la a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ ko bonya ni karama o de ka ɲi diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen la ko nin bere min talen filɛ ka da ni maa 40 kun ko tɔw n'o lajɛ a ka ca Ala fɛ u tɛna n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ kɛ bilen Amina Sisɔkɔ a ka sɛbɛn de ye nin ye n'a bɔra info matin kɔnɔ. Garankɛ ne bɛ n tigɛ don le soir de Bamako a ko di Elajo Garankɛ Julu Kamara sɛbɛnnikɛla ye Yusu Konate ko di Simbo Garankɛ Julu a ko esige maɲumako o yirakun tɛ Ala la a barata a bɔra Ala fɛ Garankɛ Julu an ka taa Kulum ale bɛ Kayi marabolo la sɛbɛnnikɛla ko min ye commune de Kulum ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ nin juin kalo ye Garankɛ Julu a daminɛ ma ja min ye dugu dɔ bɛ yen i b'a ye k'a fɔ dugudenw la dɛ sɛbɛnnikɛla ko dugu min bɛ n'o ye Gabu Gopela Gori Gopela Gabu Gopela sɛbɛnnikɛla ko min y'o dugu ye Garankɛ Julu b'a ye k'a fɔ min ye san pɛrɛn ye k'a fɔ a fɔcogo la Garankɛ Julu ko kɛra sababu ye ka maa 2 fa ni ka maa 7 k'olu sɛbɛkɔrɔ jogi sɛbɛnnikɛla ko a ko kunbɛ la a ko ni samiya ji de wulila Garankɛ Julu nin ye san o san de ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ min ye samiya mana don Garankɛ Julu dagabana fiɲɛw bɛ ci min ye kaba pɛrɛnw olu bɛ kɛ kaba yeguru bɛ kɛ Garankɛ Julu min ye sanjiw bɛ walankata jiso Garankɛ Julu olu bɛ walankata wa min ye tasuma ka kasaraw fana bɛ yen sɛbɛnnikɛla ko ni kasara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔra Ala de yɔrɔ sabu n'i y'a lajɛ Garankɛ Julu Ala de bɛ nin ko bɛɛ lajɛlen latigɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko janto yɛrɛ la kɔrɔcogo ka ɲi a ko n'i ye nin ko in taabolo lajɛ Garankɛ Julu kuma bɛɛ fɔli sen kelen don sen kelen k'a yira k'a fɔ ni samiya sera Garankɛ Julu janko san mana fin an k'a lajɛ an ka so ma gɛn min ye yirijukɔrɔlaw ye an k'olu to yen min ye kɛnɛ fuyafuyaw ye an k'olu to yen kɛnɛ walawalaw an k'olu to yen Garankɛ Julu ɲɛmaaw ye hakilina ni sariya minnu f'an ye Garankɛ Julu an bɛɛ lajɛlen ka kɛ sariya batola ye ni Garankɛ Julu ale ka gɛlɛn dɛ min kan ka tɔbɔtɔ sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ n'i ye nin ko in taabolo lajɛ Garankɛ Julu b'a ye k'a fɔ juin kalo ale tile 8 ntɛnɛn tɛmɛnen a ko min ye ni dugu in ye n'o ye Gabu Gopela ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ denmisɛn dɔ tun bɛ yen n'o ye ntolancilaw ye u tun b'u ka ntolanciyɔrɔ la min ye san ale finna Garankɛ Julu san bɛ ka mankan bɔ ntolanci ma dabila Garankɛ Julu bɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye sɛbɛnnikɛla ko min ye ntolanci ma dabila u bɛ ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye min kɔni ye kaba ye a ye lasɔmini kɛ siɲɛ 1 siɲɛ 2 a ma ɲa min kɔ a yɛrɛ n'o y'a nɛgɛdennama ye o de filɛ ka jigin sɛbɛnnikɛla ko min ye patapata godon Garankɛ Julu fa bɛ saba i b'a ye k'a fɔ a jiginnen min kɔni denmisɛnninw k'u to ntolanci la maa 2 sina ka diɲɛ to yɔrɔnin kelen o kɛlen kɔfɛ min ye jama de sina k'i yara Garankɛ Julu maa 2 kɔni olu tora sisi la min ye maa 7 wɛrɛ bɛ yen Garankɛ Julu olu fana sɛbɛkɔrɔ joginna sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye maa fatulen ni maa joginnaw lajɛ i b'a fɔ ko dɔ ye marifa da jow la k'a ci sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye kaba pɛrɛn lajɛ masa jalaki bali Garankɛ Julu a bɛ fara ale de la n'i y'a lajɛ maa o maa n'i ka dɔnniya i n'i ka ko taabolo Garankɛ Julu nin bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na lawurusi kɔnɔ wa nin bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn na Garankɛ Julu min ye Ala ka dɔnniya a bɛ bila min ye Ala ka sebaya de kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni ye nin denmisɛnnin maa 7 ye o tuma k'olu bɛ labɛn ni furakɛli la
semaine la yira ka fɔ a ko min ni denmisɛnnin maa 7 ye Garange Jolo o tuma ko min kɔni furakɛlikɛlaw ye u y'u wakili d'u la o tuma ko min y'u ni ye k'a bɛ sɔn ka kisi dɛ nka maa 2 Garange Jolo baara in kɛra ntɛnɛndon kalo tile 8 o dugusɛjɛ kalo tile 9 min ye maa 2 k'u ka suturali kɛra min ye dugukolo kɔnɔna olu b'o kɔnɔ ka bɔ bɔra sanfɛ don n'a dugusɛjɛ Garange adamaden k'i to dugukolo sanfɛ ka sin k'i kɛrɛ yɛlɛma ka jigin a kɔnɔna la o bɛ komi kun fa kun ɲɛtugu ka yɛlɛ Garange Jolo an ka sabali an ka sariyaw bato Garange Jolo an ka to ko kilisi bɛ ka di ni kilisi bɛ a to n'i y'a to Garange Jolo a bɛ kɛ sababu ɲuman ye ma nka n'i m'a to i ta y'i yɛrɛ ye n'a to n'i kɔrɔ Garange Jolo kelen b'a cɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin kan ka kɛ ladilikan ye Garange Jolo ni k'a lase bɛɛ lajɛlen ma samiya min daminɛtɔ filɛ tigaw yɛrɛ ma bila dugu la fɔlɔ san pɛrɛn filɛ ka maa 2 fa min kɔni ye janto yɛrɛ la k'o kɔrɔcogo ka ɲi dɛ kunnafoni filɛ de an ye min bɔ l'histoire de Bamako Simbo Youssou Konate ale ka sɛbɛnni don Mbala tɔgɔ bɛ di Buwajibate namu i da bɔra sanpɛrɛn ko kuma min na nin ye Buwa n yɛrɛ delila ka sigi a kɛnɛ dɔ kan n taara ka taa kɔɲɔ kɛ ni kɔɲɔmuso ka kɔɲɔ kɛ u donna kɔɲɔso la k'u bɔ yɔrɔ jumɛn Bamako Maninkadugu don ni Badugu tɛ fiyewu a dugu kɔni a bɔra n kɔnɔ mais n ye tako damadɔ kɛ Buwa kɔɲɔmuso kuranin dɔ bɛ yen o fana n'a ka denkurani o ye Ala minɛ kɔɲɔmuso de filɛ ka waliden ta k'o da kɔ a la kana Buwa kɛ tasa inoxide de tun b'a bolo Buwa sanpɛrɛn ka Gwabugu sisi a pɛntirilen kura k'a sisi k'a fin kɔɲɔmuso k'a fa mais min bɛ kɔ la fɛn m'o sɔrɔ kɔɲɔ don yɛrɛ ya ayi nka kɔɲɔ tɛmɛnen ka kɔɲɔso bɛɛ kɛ k'o ban a nalen Buwa daminɛ sanpɛrɛn de jiginna a kan sigɛ den mun b'a kɔ la foyi m'o sɔrɔ i ye Ala ka sebaya ye setigi Ala ye koyi kosɛbɛ o tuma Buwa an b'an to kɔnɔ ne bɛna nouvelle horizon min n'a ta o ta Buwa naamu ko kalo 3 bɔɲɔgɔnko o tɛmɛnen kɔfɛ naamu tasuma min n'a ye Sugunikura fan bɛɛ lajɛlen salo Ala la mairie du district de Bamako k'a kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ baaraw bɛ se ka teliya cogo min na jagokɛla ninnu u bɛ se ka wasa sɔrɔ cogo min u bɛ se ka sigiyɔrɔ kuraw sɔrɔ maa 3,000 ani 600 commerçants na k'u ye yɔrɔ 3 de sugandi u ka taa sigi yen fɔlɔ yanni baara ka ɲɛnabɔ sigi fɔlɔ yɔrɔ 3 o la sa Buwa i bɛ n'a ka na ye an bɛ yɔrɔnin min na komi sisan mairie du district de Bamako k'a kɛn bɛ ka baara ta sɛbɛ la k'i cɛsiri kwali ko dunun kale baara in n'o jagokɛlaw ka yɔrɔ min tiɲɛnen filɛ n'u bɛ se ka sigiyɔrɔ sɔrɔ u ka baara kɛ ka se ka denbaya dahirimɛw sɔrɔ yanni yɔrɔ yɛrɛ ka dilan ka ɲa yɔrɔ 3 k'u y'o kofɔ o yɔrɔ 3 Ala la o de kan k'an ka jagokɛla ninnu u ka taa sigi yen i bɛ n'a ye jagokɛlaw ka lisi min kɛra ɔ maa minnu fana tɔgɔ yera a la olu de kɔfɔlen don yakuma b'a la yanni u ka yɔrɔ min jenina u ka se ka dilan ka ban pewu o de la Ala la ko jamana maaw u ye baara bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa ayiwa fɔlen u ka se ka kɛ sɛbɛ ye baaraw u bɛ sen na an bɛ yɔrɔ min na komi sisan yakuma b'a la u b'a fɔ mairie commune 2 agent min n'o ɲɛsinnen don ko chargé d'expédition des affaires yɔrɔ délégation de bɛ yen sisan komi délégation tɛ délégation kɔfɛ i bɔra ka min fɔ sisan agent qui est chargé pour des affaires courantes o de bɛ yen o de bɛ ka baaraw k'olu kɛ sisan yakuma b'a la Dabu Marike Dabu an balimakɛ don Ala la ko ntɛnɛn don n'o ye ntɛnɛn tɛmɛnen ye Ala la u ye wuli ka jɔ kɛ ka kunnafoni k'o di yɔrɔ 3 minnu n'olu kofɔlen don dɔwɛrɛ tɛ o tasuma jeni o de ye maaw se nin bɛɛ lajɛlen ma vice président min bɛ chambre de commerce la ale tun bɛ u nɔfɛ wa n'olu ye baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ Ibrahima Mayiga u kɔni bɛ yɔrɔ min k'u y'a jate ko commerçant 3,000 1,600 19 k'o de bɛ na ka na sigiyɔrɔ sɔrɔ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na kunnafoni y'a fɔ cogoya min na ilasa Ala la champ hippique o tɛ Sokurusi kɛnɛ wa ko place dɔw bilalen bɛ yen maa 1000 920 olu ka yɔrɔ olu dilannen bɛ u tɔgɔ la n'o bɔra yen kiosque o 374 o fana bɛ a yɔrɔ la yen baaraw bɛ ka se ka daminɛ an bɛ yɔrɔ min na komi sisan hali de Bamako k'o ye yɔrɔ 2nan ye yakuma la u b'a fɔ yen ma Félix Ofi Boigné ale tɔgɔ la yɔrɔ o ye yɔrɔ 2nan ye maa 700 ka place o kɔni labɛn
ɲɛɲinilen do ye ka ban ɲɛgɛn ko ɲɛɲinilen bɛɛ lajɛlen ɲɛɲinilen do bɛɛ la jagokɛlaw ye u bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ala la ka yɔrɔ k'a sanuya u y'o bɛɛ lajɛlen kɛ o yɔrɔ sabanan n'o ye yɔrɔ laban o de bɛ Darisalamu commune 3 o mairie o kɔfɛ maa 600 ani 15 o magasin o bɛ maa 600 15 olu tɔgɔ la yakuma b'a la tasuma ye minnu ka yɔrɔ jeni Sugunikura la n'i y'a nin kɔrɔfɔ bɛɛ ta k'a lajɛ i bɛ na ka na ye mairie district Bamako ala la k'u ko nin b'a fɛ ka dimi de bɔ ayiwa an ka jagokɛla ninnu na u sigilen ka na to u ka se ka dɔ kɛ yanni yɔrɔ min jenina u ka se k'a bɛɛ lajɛlen dilan k'a ban o de la sa wali n y'a ɲini bɛɛ fɛ yɔrɔ minnu kofɔlen filɛ bɛɛ ka t'i sigi ye sabu i tɔgɔ a bɛ lisi la ka ban yakuma b'a la yɔrɔw bɛ sanuya ɲɛgɛnw bɛ bila a kɔnɔ yelenw bɛ bila a la fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ bila a la yakuma b'a la nin kunnafoni an ye nin fana bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ u ka bi bɔli Denba Kɔnte a ka sɛbɛn don Garange hali bi bɛ ko min na o ma ban ne bɛ n tigɛ don min ye info 2 ye maa min ye sɛbɛnni kɛ o ye la rédaction Garange Jolo an ka taa Keɲeba cercle la Keɲeba bɛ Kayi fɛ Garange Jolo n'an bɔra Keɲeba Garange Jolo an bɛna Dabiya sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo min ye Dabiya ka den mun bɛ yen n'o ye Jawoyi Jabate a ka cakɛra n'o ye Jawoyi Jabate holding service ye Garange Jolo k'a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ dɛ sɛbɛnnikɛla ko n ka foro bɛ n sɛbɛla ni yirijuw ma dɔn waju kan k'a dɔn Garange Jolo min ye nin den ye i b'a ye k'a fɔ n'a kɛmɛ ka dugu kanu k'a ka jamana kanu Garange a kɛmɛ ka wuli ka jɔ kɛ a ka dugudenw bɛ se ka lafiya ni nisɔndiya sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo a kɛmɛ ka baara caman caman bila sen kan nka min ye baladen bɛɛ lajɛlen tɛ fɔ ɲɔgɔn fɛ baara bɛɛ n'a taabolo don sɛbɛnnikɛla ko min ye Jawoyi Jabate Garange Jolo maakɔrɔba tɛ n'i y'a lajɛ a ko maanifin tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛ kun kɔ Garange Jolo min y'i bangebagaw ye Garange Jolo olu ye tɔbɔtɔ mun kɛ ni k'i ladon Garange Jolo ni k'i miiri k'i sigi k'olu lajɛ k'u ka hakilinaw lajɛ ni k'olu kunnawolo k'i ka bɔdugu kunnawolo k'i bangebagaw kunnawolo ka tila k'i ka jamana kunnawolo ko mun ka di k'o bɔ Garange Jolo min ye Jawoyi ye a y'a yira k'a fɔ n'i y'a mɛn ɲɔgɔnna gɔngɔn durunbala tɛ Garange Jolo ntɔrɔn 2 de bɛ duguma a ko foyi tɛ kɛnɛya bɔ min ye kɛnɛyaso ye Garange Jolo a y'i wakili don o la an bɛ a kɛnɛyaso sabanan la i b'a ye k'a fɔ kɛnɛyaso fɔlɔfɔlɔ n'o ye centre médical Nakani Kuyate a y'o tɔgɔ da woloba yɛrɛ la min ye Dabiya Garange Jolo fɛn o fɛn bɛ kɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ a bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ fo opération a bɛɛ bɛ k'a kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko Garange Jolo min ye dugudenw ye ka ŋɔni b'u senna kɛnɛyako la maa min mana jangoro sɔrɔ maa ti bana ɲini dɛ nka bana o ti adamadenya tɛ kɛ bana kɔ o tuma n'i bana na i ka taa furakɛ sɛbɛnnikɛla ko o ma tɛmɛ ka bɔ yen min ye Nakani Kuyate o y'a ba yɛrɛ yɔrɔ min tɔgɔ dalen b'o la Garange Jolo a tilala ka yɔrɔ 2nan jɔ sɛbɛnnikɛla ko ni k'o jɔ k'o fɛrɛ a ko o kɛra dugu min na o de ye Mamu Duya ye sɛbɛnnikɛla ko min ye Mamu Duya min kɔni o koromokari la kunu o tɔgɔ dara min ye a mamuso la n'o ye Bambo Jabate sɛbɛnnikɛla ko min ye kunu n'o de bɛnna araba ma sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 9 waati Garange Jolo i b'a ye k'a fɔ baara kɛra min kɔni docteur mun bɛ yen n'o ye docteur Yakuba Sise a n'a ka jama Garange Jolo y'a yira k'a fɔ n'i ye Kayi marabolo lajɛ min kɔni ye nin kɛnɛyaso ye Garange Jolo ko a ɲɔgɔnna kɔni k'a ka dɔgɔn dɛ sabu n'i y'a jɔcogo lajɛ minɛn minnu b'a kɔnɔ cɛden minnu bɛ yen Garange Jolo hakilina minnu tara baara la i ka da la k'a fɔ k'a bɛ jamana jigi sɛbɛyɔrɔ bɔ sɛbɛnnikɛla ko o baara kɛra kunu sɔgɔmada 9h ye a ko min y'o kunu kelen ye dugu wɛrɛ bɛ yen n'o ye Makunke ye u taar'o fana koromokari sɛbɛnnikɛla ko min ye tile kelen kɛnɛyaso 2 ye ka taa 2 bɛ koromokari Garange Jolo o tɔgɔ dara ka da min y'a wolofa n'o ye Kemoko Jabate sɛbɛnnikɛla ko a ba a ye kɛnɛyaso fɔlɔ tɔgɔ dɔ la 2nan o y'a mamuso ye 3nan o y'a ka cɛkɔrɔba ye Garange Jolo min ye nin kɛnɛyaso 3 ye k'u bɛɛ lajɛlen dalela ka bila dugudenw ye min ye Keɲeba n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ye ka don ka tiga furakɛli kɛ min ye kɛnɛya tigilamɔgɔ bɛ yen Garange Jolo ko dɔrɔn tɛ dɛ min ye kɛnɛyaso belebeleba dɔ ye Garange Jolo k'a bolo maanabɔlen don o fana la ni kana Bamakɔ sigi la a ko n'i ye Jawoyi Jabate lajɛ cɛ kelen bolo caman don Garange Jolo min ye denmisɛnw ka baara ko min ye dugu maakɔrɔbaw ka taa bila min ye dugu musow ye Garange Jolo k'a hakili ta bɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma janko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dɔnni sɔrɔ min ka bɔ nɔgɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye immeuble baw
denbaw ye ka se k'o jɔ ka dugu ɲɛda yɛlɛma min ye denmisɛnw ye k'u tigɛ don baara la Garangi Juli hakili bɛ fɛn o fɛn na n'o de ye baara kunda an ka jamana kɔnɔ a ko Jawoyi Jabate a sɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen la min ye Dagabana lɔgɔliso ye k'u santiw bɛ sen na an bɛ don min na ko bi tɛmɛnina ko a ko maa kelen tɛ kɛ sababu ye ka dugu jɔ nka maa kelen bɛ kɛ sababu ye ka nɛɛma don dugu kɔnɔ maa kelen bɛ kɛ sababu ye ka hɛrɛ don dugu kɔnɔ a ko min ye dɔɔni dɔɔni tɛ tɔtɔ foyi la min ye Keɲeba n'a Lamini Dabiya kɔnɔna ye a n'a kominiw ye Jawoyi Jabate holding service Garangi Juli k'a kɛmɛ yelen ka ɲɛsin dugu ma ka ɲɛsin faso ma Liban ma kunnafoni filanan an ye min bɔ info de la rédaction ka jɛ k'a sɛbɛn Buwa Jabate namu alala an y'an da don kuma min na dɔgɔtɔrɔso ɲuman jɔlen nka maa si tɛ ala deli ko dɔgɔtɔrɔ banabaatɔ dilan cɛɲumanin filɛ ko min i bɛ n'i da walima i ka taa si a kan kelen o man di maa ye dɛ kelen mɔrigu ɲuman jeli bɛ ala deli i da sɛmɛ jiri ma i ka misali de man ɲi Garangi maa ba kɛmɛ bɛ yen k'i ɲini ka nin f'i ye Garangi Juli n'u sera mɔrigu da la u bɛ se k'u ɲɛ kɛrɛ jigin ten kɔrɔmatigɛli i b'o maaw la kɛ kɔrɔmatigɛli la kibaru n'u t'a kalama o tuma ɲi fana far'o maaw kan Garangi Juli maa min da y'a fɔ n ye Garangi Juli ko n'a tɛmɛtɔla tɛmɛna mɔrigu da fɛ o tuma k'ale bɛ se ka bali k'a ɲɛ yɛlɛma fan dɔ fɛ ko dɔw dalen bɛ nin kɔnɔ k'u ye mun kɛ Ala la dɔw dalen bɛ nin kɔnɔ dɔw fa bɛ nin kɔnɔ dɔw ba bɛ nin kɔnɔ dɔw muso n'u denw cɛ dɔw den bɛ nin kɔnɔ k'u ye mun kɛ Ala la u ma foyi kɛ waati de sera e min bɛ k'o fɔ dɛ don dɔ e yɛrɛ bɛ taa i da mɔrigu kɔnɔ ye Ala k'an bɛɛ ta janya Garangi Juli bɛɛ lajɛlen tigɛ fila de b'i ko nka don dɔ jamana b'a jɛ ka bɛɛ ko Ala k'an bɛɛ ko kolikɛla b'a fɔ ko k'a ɲama a y'a yɛlɛma ji ka boni dɔɔni Ala ye masa ye a y'a sogin Ala ye masa ye Garangi saya ye wajulu ban saya kɔrɔba ni maninfin ɲɔgɔn dalen lajɛ ko bolo wɛrɛw de bɛ k'a yɛlɛma k'a k'u sago ye Garangi Juli k'a tigilamɔgɔ ka diɲɛlatigɛ lajɛ k'a kow kɛcogo lajɛ monsieur propre madame propre ko de filɛ nin ye sige u bɛ se k'a fɔ ten ko karisa wa k'o ta banna la pewu o tuma Buwa nouvelle horizon n b'ale ta ni n y'a ta alala a ko di ŋanamu yuruku k'o kɛlɛ Mali douaniers u ka fo tɛgɛrɛba de kan ka fɔ Mali douaniers u jo u m'u ka fini ta gansan u y'a ta baara ni cɛsiri de la alala k'u ye frigonette mobili dɔ k'o lajɔ yakuma b'a la baara in kɔni kɛra yakuma b'a la quartier la quartier min n'a bɛ anw dala ye k'o de kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa maison de haji o masurunya douaniers u nan'u jɔ k'u basigi ka ci fɔr'u ye cogo min k'a kɛ ten sɔɔni mobili min kofɔr'u ye Sigana mobili a sina ka na ten a nalen a bɛnna 7h tɛmɛnen ni sanga 20 ye 7h20 sɔgɔmada kunnakunnani yɛrɛ o la sa u ye nin wulikajɔ kɛ a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la kunnafoniw tilatilali u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɛra sababu ye n'an ko renseignement ɲuman o de y'a to u ka équipe min bilala ka taa nin kɛnɛ kan u ka se ka nin mobili in ye k'a dɔn ka sin ka tɛgɛ da kan ka mobili k'a lajɔ a ma bɔ a nɔ la Buwa kunnafoni dun y'a fɔ cogo min alala n'i y'a ko ta k'a lajɛ mobili min kofɔra tiɲɛ yɛrɛ la ale kun don Buwa ko sogo kɛnɛ kɛnɛ kamamafɛnw u camanbaden de filɛ dɛ a kɛnɛkɛnɛni k'i tun b'a ye nka a tɛ sariya la sabu dogo ni dogo u y'o de kɛ ka don n'a ye f'anw ka jamana in kɔnɔ yan kuma b'a la o la sa an ka douaniers fana ma fila kɛ koyi u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ciw fɔfɔ ɲɔgɔn ye mobili kofɔlen fo ka na tɛgɛ d'a kan tɛgɛ dara kan min kɛ marchandise min b'a kɔnɔ kuma min fɔr'u ye u taara sɔrɔ wulibali don beli haki tarafa taa ni o la sa alala u bɛ nin waleya min kɛ Buwa tiɲɛ la a bɛ kɛ sababu ye ka bana san sogo min don a lajɛlen tɛ vétérinaire fɛ banabaatɔ don sa banabaatɔ sogo don sa banabaatɔ sogo tɛ i tɛ kɛ Ala ye k'a dɔn Buwa a bɛ kɛ sababu ye wari min kan ka sɔrɔ an bolo ka taa bila an ka trésor la u bɛ n gara da u ye Buwa a bɛ bana las'an ma o fana ye dɔ wɛrɛ k'a bɛ waati kalo damadɔ bɔ an ka douaniers kɔni kɛn bɛ ka wuli ka jɔ wuli Mali fan bɛɛ lajɛlen fɛ ŋanamu fɛnw ɲɛnamini ma fɛn n'u y'a fɛn fɛn ye da dumuni ko e tɛ sariya la u bɛ nɛgɛ da n'u ye nɛgɛ da i kan u ko baara don dɛ faso de y'u bila la faso fini de fana b'u la kuma b'a la o de la
direction générale mi n'a bi douane na a ye foli belebele de bila ka taa nin agent kofɔlenw na mun ye nin baara kɛ a ko ɲɛmaaba a ko n ye min fɔ aw ye tiɲɛ yɛrɛ la a b'o sira kan wa n b'aw deli a ye tɛmɛ n'o ye a kana fɛn wɛrɛ lajɛ dɛ ŋɛnamu fɛn ko a kana don an ka jamana kɔnɔ sɛbɛn a bɔra nouvelle zone kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛn don. Garange an bɛ taa nɛgɛtigi fan fɛ kunnafoni tɔ bɛɛ. Tiɲɛ. Kaburusenna nisɔndiyaba belebeleba wa ko ba kɔnɔ hakili bɛ sabatɔ muso la sige o tuma sisan kɛnɛ bɛna d'e ma e k'i bolo don ni min bɔra i k'o lakalimaw ye hali El Hadji Grand Kijolo ne bolo ɲɛ tuguni o de Nouvelle Horizon sɛbɛnnikɛla o de Mahamani Ture Mahamani ko Grand Kijolo an ka taa ɲono sɛbɛnnikɛla ko Grand Kijolo min ye ɲono domaine min ye Mali kɔnɔ o de ye min ye Miyaka jaba Grand Kijolo ka taa bila dunfɛn wɛrɛw la sɛbɛnnikɛla ko min ye Mali jigi don farafinna yɛrɛ jigi don a ko an bɛ don min na ko bi Grand Kijolo ni kana ni yira n'a ye kana ni kini ye i b'a ye k'a fɔ o bɛ maa caman dusukun na ala ni bamanciya wale o wɔrɔlen an ka jamana in na maa minnu bɛ ka nin baara cɛjugu kɛ n'o ye groupe armée terroriste ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i ye ni bamanciya walew lajɛ Grand Kijolo jamana yɛrɛ b'a sɔn waati bɛɛ ni ka miliyari 7 n'a kunkanfɛn ni k'o labila jɔn de mana kɛ sababu ye ni ka se ka ni maa jugu ninnu ye ka na n'u ye k'u yɔrɔ fɔ Grand Kijolo walima k'u siri ka na n'u ye sɛbɛnnikɛla ko min ye o baara ye o bɛ bolodalen man ka jamana in kɔnɔ a ko an bɛ don min na ko bi Grand Kijolo b'a ye k'a fɔ sɛnɛw tɛ ka k'a kɛcogo la hakilinaw tɛ ka k'a kɛcogo la min ye ɲunu ale sɛrikili kɔnɔ ala ni bamanciya wale sɛbɛnnikɛla ko Grand Kijolo n'i ye kow lajɛ a ko mankun ani ɲinɛ kelen tɛ min ye Mali faama n'o y'an ka forces armées maliennes ye ale ni an ka partenaire n'o ye Russiw ye sɛbɛnnikɛla ko Africa Corps ni faama Grand Kijolo ɲaamin bɛ ɲɔgɔn na ni ka jɛ k'u kɛ kelen ye ni ka wuli ka bamanciw ɲini ni k'u fa k'u kunci k'u dafara sɛbɛnnikɛla ko min y'o baara cɛɲuman ye dugu jɛko 21 o de bɛ ka boloda an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka n'i ye ɲɔnɔ lajɛ Grand Kijolo b'a ye k'a fɔ min ye bamanciw ye ka se ka tigɛ da u kan walima ka t'u sɔrɔ u dagayɔrɔ la ni ka mugujugu suru u kan o baaraw de bɛ sen an bɛ don min na ko bi min ye maramafɛn minnu bɛ yen n'o ye mugujugu pɛrɛnw ye bamanciw Grand Kijolo k'u bɛ k'o de don siraw ni siraw la ni k'o don maaw ɲɛ min y'u ka hakilina kura min bɛ yen o de ye ka se ka taa explosive ni ka t'o don maaw tɛmɛtɔla la sɛbɛnnikɛla ko nka n'i y'o ko lajɛ min ye Africa Corps ye ka taa bila Mali faama na Grand Kijolo ko minɛn b'u bolo minɛn minnu b'o baara ninnu ni ka se k'o tiɲɛ sira fɛ ni ka tila k'o daga bɔ mɔgɔw da la sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye dugudenw ye min ɲinini b'u fɛ o de ye bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kunnafoni lase n'o ye renseignement lakika Grand Kijolo armée bɛ tɛmɛ yɔrɔ dɔ la u b'o de kuma fɔ maaw ye a ye kɛ sababu ye ka kunnafoni d'a ma kilo su kilo si ka di i da ye mɔsɔnyɔrɔ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min y'o baara cɛɲuman an ka jamana in kɔnɔ Grand Kijolo ko dɔɔni tɛ toto foyi la ɲɔnu n'a lamini min ye bamanciw ye ko digikɛ b'u la jɔn ko ala min ye bamanciya wale k'a ma ban fɔlɔ dɛ nka digikɛ b'u la Grand Kijolo ko min kɔni ye bamanciw ye sigiyɔrɔ kelen t'u la baarakɛyɔrɔ kelen t'u la min y'u n'u ka motow ye jamana ɲɛmaaw ye sariya mun ta motoko la wa k'a yɔrɔ dɔ filɛ nin ye sabu bamanciw ka taamana o de ye motoba ninnu ye ni motoba ninnu ni hakilina kura tara la k'a bɛ kɛ sababu ye an ka sebaya a ka teliya bamanciw faliko la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ Mahamani Ture ale ka sɛbɛnni don Bɔjabate n'i y'a mɛn ko Nbanjuguba samiya de ɲa ye o tiɲɛ dɛ Mali yɛrɛ filɛ hakili la o sɛbɛnfura o de bɛ n bolo Mali yɛrɛ filɛ a lajɛ ka ɲa Mali flash Mali flash o de don sisan min o de lakali limanaw ye an ka ayiwa auto gari belebele min n'a filɛ Sogonin kɔ cɛ dɔ ka ala minɛ k'a b'a yɛrɛ fa bon a ye digi k'a yɛrɛ la dɛ ka da mun kan ayiwa maa tɛ nin ko dɔn cɛ in yɛrɛ a bugunatigɛ yɛrɛ ma dɔn nin ko in ala la tile gannen tere a ma kɛ su fɛ foyi a bɛnna juma tɛmɛnden de ma juin kalo tile 5 ala la auto gari min n'a filɛ Sogonin kɔ maaw tora i yɛrɛ ka kuma k'i ni kini dɔw jatigɛbatɔ olu ye senangolo olu bolila k'u ka samara to jatigɛ yɛrɛ bolo ko buna hadamaden bɛ sɔn ka nin k'a yɛrɛ la cogo di nin cɛ in a ye ala minɛ maa minnu bɛ yaala ni sogo ye tasabaw kɔnɔ papiye b'u bolo ka sin k'o de wele k'o ka muru d'a ma o muru dɛ a y'o de ta k'o ɲɛsin a yɛrɛ kan na k'a yɛrɛ kantigɛ
kamanagan ayiwa a ko a ɲɛ de ma se ka dɔn a la mun de y'a bila nin na a muso de banna a la wa a ka wari de buruna wa dɔ de y'a bɔ k'a bin n'o ma kun a fɛ wa ɲininkali gwɛlɛ bɔn nin ko in ala la kɛlɛ ka nin kɛ boliba de cayara jɔba ye a yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ jogi a kɛra kanɲɛba in de la o la o yɔrɔ bɛɛ maaw dɔ girinna ka d'a kan ka a dɛmɛ furakɛli kun fɔlɔ fo ka filanan kɛ fo k'a salo ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la an kɔni bɛ yɔrɔ min na sisan maa kɔni tɛ se ka fɛn fɔ a bɛ bɔ a la wa a tɛ bɔ a la wa sɛbɛnnikɛla yɛrɛ ko ten k'olu bɛ sɛbɛnni nɔ bila sɛbɛnfura la waati min ko dɔgɔtɔrɔw kuma fɛn fɔ k'a fɔ k'a bɛ balo wala a tɛ balo k'o kuma fɔ k'a yɛrɛ kantigɛ subahanallahi Buwa Jabate an bɛ yɔrɔ min maa t'a dɔn kamalen bɛ bɔ yɔrɔ min maa t'a tɔgɔ dɔn maa t'a jamu dɔn bugunatigɛ yɛrɛ ma se ka don a la ko buna hadamaden bɛ se ka nin kɛ yɛrɛ la cogo di ko mun de y'a bila a la ko sɛgɛsɛgɛli kan ka kɛ o la sa kana ma welela u nana dɛmɛ don a la n'o ye furakɛlikɛlaw ye ka taa furakɛli k'o bolo da u kɔni k'u y'a dɛmɛ bɔ ko ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la nka sɛbɛnnikɛla a ma dɔgɔtɔrɔso tɔgɔ fɔ a kɔni ko an ka kɛnɛyaso dɔ u taara n'a ye ala la ka taa kan in ka taa sɛbɛkɔrɔ lajɛ ya kuma b'a la nka tiɲɛ yɛrɛ la nin kɛra maa minnu ɲɛna hali sini k'u ko k'a tɛ bɔ u kɔnɔ sabu buna hadamaden bɛ se ka nin kɛ i yɛrɛ la cogo di wala ɲɛnaminimafɛn tun b'a kɔnɔ wa o ɲininkali kan ka kɛ dɛ walima garankɛ hakili bɛ dɔ ta la o muso dɔ de la ka taa n'a den 7 den 8 a ko mun tora ale diɲɛ kɔnɔ ni yɛrɛfa tɛ ale jigi y'a muso ye o y'ale to yen ka taa n'ale denw ye k'ale bololankolonya la sɔrɔ tun b'ale la ale kɛra sɛgɛnbaatɔ ye o sɛgɛnbaatɔya kama ale bɛ n'i sigi ka mun de kɛ diɲɛ kɔnɔ bilen garankɛ a y'a fɔ a y'a kɛ k'a b'a yɛrɛ fa a ye asidi di san k'a min a don in kama a y'a bɛɛ nogo tigɛ a tɛmɛna n ko i kɔnɔbara kɛ sago 2 i ko kɔɔri mugu di asidi kɛlen ka baara kɛ a y'o fɔnɔ kɛ fo ka taa nin tigɛ a ma ɲi dɛ dépression ma ɲi dépression ma ɲi donc nin sɛbɛnfura Buwa Jabate ala la sɛbɛnnikɛla a kɔni ye nin fɔ cogo min na ko nin don kelen kama sogonikɔ gari la ko bɛɛ lajɛlen de mawura k'u sawu ko k'u hayibe k'a kɛra kɔnɔnafili damada de ye ko buna hadamaden k'i b'i to i kɛnɛma ko ka nin kɛ ka da kun jumɛn ko ɲininkali gɛlɛn sidi sɔ ale ka sɛbɛn don garankɛ i ma nin don i la i kana o kɛ sababu ye ka nin bɔ i la garankɛ Jolo ala a ye diɲɛ da ka fɛrɛ garisigɛ n'a waati min ye fantanya n'a waati bololankolonya n'a waati kɔnɔbara fa waati bɛ yen kɔnɔlankolonya bɛ yen degun bɛ yen yɛlɛ bɛ yen kasi bɛ yen kɔngɔ bɛ yen garankɛ diɲɛ kɔnɔ n'i bɛ i ka adamadenya la garankɛ i bɛ nin bɛɛ ye a bɛɛ tɛ se ka kɛ duman ye dɛ o tuma ala ka ɲumanw ala k'olu caya kosɛbɛ garankɛ ni kunnafoni bɛ dansigi bi ta la nka garankɛ n'an ye bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn n'i y'a mɛn ko arajo a lamɛnbaaw de don garankɛ arajo tɛ kɛ foyi ye a lamɛnbaaw kɔ garankɛ an tɛ wari di maa ma an tɛ sanu de sabu o t'an bolo maaw b'an kanu ala kama k'an kanu an ka baara kɛcogo kama garankɛ ni ka tila k'an laja an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn ko ala k'an to ɲɔgɔn ye garankɛ n'an ye foroba foli kɛ min ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye waati ni waati garankɛ o bɛ ko ja jibi ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn min ye nɛgɛ tigɛ n'o y'an bɛ de ye k'a fɔ ka waleɲuman dɔn e ni ne anw de y'an wakili don ɲɔgɔn na ni ala ni kira sɔnna dɔgɔkun laban kunnafoni o ye sini juma a kɛ to b'o kan sɔli ala